Souvent nous me fɔli la Maro Sangare a kun bɛ fɔli la n'o de f'u ye diɲɛ ko bɛɛ kanu de ka mɔgɔninfin sa k'i tɔgɔ fɔ i kɔfɛ i ka kɛwale de sira t'o la fɛn bɛ ne bolo fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ ne ma taa Ala kama n taara ta diɲɛ nata de kama n donna la diɲɛ nata fɛnɛ de kama sinon n tɛmɛna misiriw la ka taa Ala ɲini yɔrɔ ye misiriw ye mais n'i ye jamana bila ka t'i kunsi wali jamana dɔ ma ka taa don tɔn dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ Ala ko tɛ olu yɛrɛ fɛnɛ m'a di ne ma Ala kama dɛ ne ye san 4 kalo 6 kɛ sababu kɔ ka tila ka na n ka du feere ka taa $9 d'u ma ne yɛrɛ ye fɛn ɲini yɛrɛ de kama ne m'a ɲini maa kama dɛ k'a ɲini i b'a fɔ n b'a kɛ i b'a fɔ dɔnni baara non ne y'a ɲini yɛrɛ de kama ka don a la tɔn in na n yɛrɛ kama mais ne de k'u ma ne nana n faso la a ka di n ye ka maaw dɛmɛ n'a ye parce que n fa b'o de fɔ kabini n ka dɔgɔ ko n bɛ laban nin de ma ne bɛnba bɛɛ ye dosoya kɛ ne mɔkɛ yɛrɛ mun ye ne fa yɛrɛ bange o sara k'a to dosoya de la hali sini san o san an ka du doso kisɛ mugu bɛ ci mais ne de k'u ma tamasiyɛn dɔ de fɔra n ɲɛna kabini n ka dɔgɔ o kama n tɛ se ka foyi kɛ ne ma tɛmɛ o sira fɛ o y'a yira k'a fɔ n'i ye mɔgɔ min ka baara kɛ n'an ka fɛn ye n'a ma ɲɛ a tigi ka wari segin nafolo baara donc suro tun bɛ fɔli la n y'o de f'u ye ne bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ kanu de kama sinon ma dala dugukolo kan ni gɔni ka di mɔgɔ ye ka ne yɛrɛ bɔ parce que an bɛ se k'a fɔ an wolola ni gɔni ye dosokɛ kɔni gɔni tɛ n'a bɛ fɔ de ko doso fɔli soma fɔli tɛ o doso fɔli de bɛ yen dosogɔni de bɛ o tɛ ok suro n ko komi Maro Sangare a ye ko dɔ k'an ye komi n'a ka bɔ hakili ma Maro Sangare wulila banabaatɔ ka don studio la ka taa dɔnkili da ka na kasidi di ne ma fo ne fɛ yen a nana don min na ne fɛ yen ne tun bɛ baara la ne ma bɔ hali k'a yɛrɛ sɔn a bɛɛ bɔr'o kalama dɛ a tila ka taa denmisɛnnin tɛ o mɔgɔkɔrɔba don dɛ mais a y'a kɛ mun kama kanu sura komi a tun bɛ fɔli la jigabulon tun bɛ yen jeliw tun bɛ yen nin bɛɛ tun bɛ yen u ye vocal ci ma ko Maro bɛ fɔli la n ko Maro ye ko dɔ de kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ komi n'a kan ka lakali n ko n'a fɔra sini selen Maro Sangare muso filanan ne bɛ mobili kura d'a ma jɔn bɛ se ka ne ɲininka ko mun na i y'a kɛ n'i ye ɲininka i fa cɛ de bɛ n bolo ba cɛ de bɛ ne bolo kɛ i tɛ se ka ne ɲininka o hali n'i y'a fɔ ne ɲɛna ne tɛn'i lamɛn o parce que e tɛna se ka ko karisa ka n'a kɛ hali ni ko ne ka n'a kɛ ne t'i lamɛn quoi n'i yɛrɛ ko ne ma k'i ka n'a dɛkɔrɔ ka n'a kɛ o contraire i b'i yɛrɛ ko goya ne ye parce que e ye acide ye hali n'a ma diya ne fɛ mɔgɔ ye ne b'a kɛ o kama ne balima tɛ bɛ se ka ne ɲininka ko mun na i bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye facɛ tɛ n bolo n teri tɛ mun bɛ se ka ɲininka ko mun na i bɛ mɔgɔw dɛmɛ facɛ tɛ ne bolo hali ne fa kelen ba kelen n'i ye ne deli ko bɛ goya ne ye ne yɛrɛ balimaw b'o kalama ne ni minnu ye sin kelen min n'i ye ne deli ko bɛ goya ne ye mais ne ka ko kɛ n yɛrɛ ma o de ka di ne ye a bɛnni ma ni n ko min kɛ n b'a kɛ a ma bɛn n ma n bɛ ten bɛɛ b'o fɛnɛ dɔn na hali ne yɛrɛ teri ne e mun ye ne ka funɛ n'i ye ne deli don o don siɲɛ kelen siɲɛ fila sabanan ne bɛ mabɔ i la sinon i kan ka n deli o mais funɛ tɛ ne ta la jeliya tɛ ne ta la ne tɛ deli fɛ ni mun ye ne ni minɛ ne b'o de kɛ i yɛrɛ b'o kalama donc n ko ni selen Maro Sangare muso parce que le vieux yi ka mobili ko o bɛ ɲɛnabɔ su na sura a yɛrɛ taara filɛ o de bɛ k'a to ko bɛ sumaya bi voilà an ye drogueba déporteur sɔrɔ ale ye su na a bɛ t'o nɔfɛ a bɛ kɛ su na n ko ni sini selen Maro Sangare muso filanan an b'a don mobili kɔnɔ mobili nɔgɔmani ye joli ye $4,000,000 mobili kura t'o ye a nɔgɔmani tɛ $4,000,000 ye $4,000,000 bɛ dutɛrɛn sɔrɔ i bɛ si yɔrɔ jɔ a kɔnɔ i ma kɛ dutigi ye mais n'i ka taa k'o ta k'o di maa wɛrɛ ma kanu tɛ a sinon ne tɛ taa fɔli kɛ yɔrɔ la n ko ne bɛ n to n ka so de k'u la nisɔndiya n ko Maro Sangare n'a fɔra seli don a bɛ bazɛn kelen don ka se fo seli tile 6 ma dɔ tɛ don ka tɛmɛ dɔ kan a bazɛn den 6 bazɛn den 6 tɛ nin mais kelen Maro Sangare ka bazɛn fila 3 4 5 6 a kalali kɛ wari dɛkɔrɔ buna yan a kalali wari bɛ bɔ yan ne bi yan tiɲɛ o Segu ni Maro b'a ɲɛnabɔ ne bi yan tiɲɛ o denmisɛnninw bɛ se k'o ɲɛnabɔ kalali wari ni Maro Sangare taara bila n'u ye mun fɔ a bɛ sara n ko o bɛ d'a ma bazɛn nana fɛn min ye o kɛnɛ kan n ko n bɛna saga di jeli benni ma jeliya fɛnɛ tiɲɛ bɛ hɔrɔnya bɛ jeliya la danbe bɛ jeliya la
a yɛrɛ ko ten ko maa kelen b'a fɔ tubabu maa fila fɛn fɛn tubabu hali ni tubabu tɛ ko fɛn dɔ donc bɛɛ y'a remarqué an don anw tɛ an ni bɛɛ ni ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ a balolen tɛ wa mais ne ni bɛɛ ni jɛra ka na se bi ma ma deli ka ne wele ko dɛkɔrɔ ko 200 diyan n'a y'a kɛ don o don fɛnɛ n b'a fɛ jɛ dabila parce que i ka 200 tɛ ne kun o kama n bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔw ye kuma dɔ k'a fɔ ko layidu karisa ye layidu ta n ye ni layidu de bɛ nafolo sɔrɔ e k'i jɔ ko layidu ta ni nafolo bɛ d'i ma ba ye lasa n'a ye ne jɛ ne b'a fɔ lasa n bɛ du jɔ k'a d'i ma n'a ye ne jan n t'a jɔ n'i ko dɛkɔrɔ ye layidu ta ye k'a ma sɔn ka du jɔ k'a d'i ma i fana ye cɛ ye dɛkɔrɔ ye cɛ ye hali ne dɛkɔrɔ ye layidu ta muso min ye ko min don avion kɔnɔ ni ne ma se ka layidu dafa i yɛrɛ k'a fɔ ko layidu tanba ye n'a sɔrɔ i kan ka don avion kɔnɔ o kama n ko layidu tɛ cɛya dɛ mun bɛ layidu ta o de ye cɛya ye maa o maa n'i y'a kɛ to ka layidu ta ye a y'i kanu n'a ma se k'a kɛ duwawu k'a ye ala karisa ko k'a bɛ nin kɛ ne ye se d'a ma hali bi a ka se k'a kɛ mais n'a ma k'i ye n'i y'a tɔgɔ tiɲɛ e de ye fitiriwale ye e faamu lasa an gɛrɛla cɛkɔrɔbaw la ne k'a fɔ sisan ko lasa ne bɛ nin telefɔni d'e ma sini wɛrɛ ni ne ma se ka telefɔni d'e ma sini wɛrɛ ayi e man ka ne tɔgɔ tiɲɛ dɛ e bɛ ala de deli ala i tɛ se ka dɛkɔrɔ ye wa a ka se ka telefɔni di ne ma wa mais ne ye sigi dɔ kɛrɛfɛ dɛkɔrɔ k'a bɛ telefɔni di ne ma a ma se k'a di ne ma kabini o tigi kan ka tigɛ e yɛrɛ la parce que e yɛrɛ ye cɛ dɔ ye mun na i t'a ɲini i yɛrɛ ye layidu bɛ dafa mɔgɔ min o tɛ cɛ dɛ mun bɛ layidu ta o de ye cɛ parce que o y'i kanu ni fɛn dɔ de ye hali n'a ma k'i ye o kama ne mɔgɔ ne y'a mɛn mɔgɔ yɛrɛ da ko dɛkɔrɔ k'a bɛ nin kɛ ne ye ko a yɛrɛ don sera a ma kɛ ne yan a y'i lasa o bili kunna de i bɛ sɔn ka n b'a kɛ dɛ mais i bɛ sɔn ka mɛn nɔfɛ dɛ sinon ne ko kɔni fɔ n b'a kɛ mais i bɛ sɔn ka mɛn nɔfɛ parce que n b'a yir'i la i don i tɛ dɛkɔrɔ bɛ yen i don i tɛ fɛnɛ dɛkɔrɔya ta ɲɛɲini de a ɲɛlen de i nana gɛrɛ dɛkɔrɔ la mali bɛɛ ma se ka k'i tɔgɔ di dɛkɔrɔ ma dɛ a soma tɛ a jeli tɛ a mori tɛ a gɔnifɔla tɛ a funɛ tɛ bɛɛ nana sɔrɔ dɛkɔrɔ ɲɛna de an kɛra fɛ donc ne de fɛnɛ ko n kelen t'a dɔn ni bɛɛ b'a dɔn donc saga filɛ n ko saga bɛ di Beni ma o saga 3 de nana n ko n bɛ saga 1 di jeli Beni ma a ka saga faga a t'a dɔn k'a ni maa dɔw fɛnɛ bɛ jɛ la waramasa jogo dɔ b'a la qualité dɔ b'a la ne de y'a remarqué a jogo n'a qualité a diyara n ye kojugu n'o ye waramasa ye animateur de don jogo dɔ b'a la qualité dɔ b'a la a diyara ne ye hakili b'a tɔ faamu o kama n ko waramasa n ye saga 1 d'a ma ni 20,000 20,000 ma d'i ma a ma d'i ma 20,000 i t'a bɔ a ka ye parce que farafin ma ne kɛ k'a dira wa ne yɛrɛ y'a compté ka di i y'a compté a dafara fila b'a kan saga 3 bi yan 20,000 dira ma jeli Beni saga 1 dira ma ani malo bɔrɔ 1 ani passé malo bɔrɔ wari o dira ma 4,000 parce que wafi a bɛ bɔ anw den nkalon na maa la koyi min kɛra an b'o a ma ɲɛ den d'a kan a filɛ ne ta filɛ n kɔrɔ nin voilà a dira ma an ɲɛna i y'a faamu jeli Beni a bilen voilà a filɛ a ɲɛna kojugu a bɛ kuma ɲɛna an y'a ye ok Musa Kuyate n'o ye jeli Musa ye saga 1 fɛnɛ dira ma ani 4,000 o ye malo bɔrɔ wari ye ka 1,000 d'a kan passé o mais o dira ka ci de ma 5,000 Musa fɛnɛ ka wari filɛ alhamdulilayi o yera Maru Sangare sun na an bɛ taa ale ka saga di sun na mais saga in ne ni n ka denmisɛnninw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa saga in di Maru Sangare ma sun na ani 100,000 a n'a ka bazɛn fo a ka so wa k'a fɔ 100,000 filɛ nin ye ne ni n ka denmisɛnninw de ka jɛ ye parce que n'i y'a mɛn ko dɛkɔrɔ aw don n'i y'a mɛn ko dɛkɔrɔ aw bɛɛ de don fanga min bɛ dɛkɔrɔ la fanga tɛ dɛkɔrɔ la dɛ fanga b'aw de la dɛkɔrɔ aw de don sinon fanga foyi tɛ dɛkɔrɔ la ne bɛ sɛbɛnni kɛ ne tɛ bɔ n ka da fɛ cɛ tɛ n ye muso tɛ n ye jɔn b'a a kɛ aw tɛ yan donc ni aw fana ye wari in jate minɛ ko 5,000 tɛ ne kun dɛkɔrɔ bɛ ka taa 100,000 di Maru Sangare ma aw kana miiri 100,000 la dɛ aw miiri sini de ma i y'a faamu 100,000 n'i y'a di Lawusa ma sisan a kɛcogo b'i kɔnɔ e bɛ baara kɛ yan wa i y'a faamu n'i y'a di Segu ma sisan a kɛcogo b'a kɔnɔ n'i y'a di Levier ma n'i y'a di Umaru ma n'i y'a di Kamate ma n'i y'a di Adama ma n'i y'a di Mohamed ma n'i y'a di baarakɛla fɛn ma hali Bayisu ma yan cɛ seli bɛ ja dɛ mais n'i y'an bɛɛ jɛtɛ o la k'an b'o ta k'o di Maru Sangare ma 100,000 kɔrɔ de b'a la hali dɛkɔrɔ tɛ yen Maru Sangare n'a dɔn ko maa bɛ dɛkɔrɔ fɛ yen sinon n'aw kun ma jɛnna n'aw bɛɛ kun ko k'a tigɛ a kun tigɛ mais a fɔra maa si ma kuma hali n'a b'i kɔnɔ i b'a to i kɔnɔ parce que n'i y'a fɔ i da la i ko bɛ goya ne a bɛ to bɛɛ de kɔnɔ sinon bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen
mais a di kun ye min ye hali ne tɛ yɔrɔ min na ni Maro Sangare aw ye ko dɔ la a b'aw dɛmɛ bɛɛ ni maninfin kana kɛ fitiri wa ne yɛrɛ wulila ka bɔ jamana kɔ kan o y'a sɔrɔ n ko cɛ nafolo si wagati dɔ sera dɛ fo ne ka nafolo sɔrɔ ne wulila ka maa min wele u ko Mali la n ko fɛn jumɛn de bɛ yen n'a bɛ se ka hadamadenw faga n ka nafolo sɔrɔ mɔgɔ faga la u ko Maro Sangare fɛ yen n nana n taara Maro Sangare fɛ yen mɔgɔ tɛ ne dɔn ka Mali la ka bɔ Maro Sangare kan soma tɛ yen mori tɛ yen mun bɛ dɔn na ka tɛmɛ Maro Sangare kan Maro Sangare cachette complet de ta ka di ne ma a fa ka cachette complet dɔnnifin complet Maro Sangare a ta ka di ne ma hali sini n bɛ ka miliyɔn minɛ a dɔw la Maro Sangare cachette complet ta ka di ne ma ka tila k'a ka laturu da a ko karisa n bɛ saraka bɔ ye diɲɛ b'a bolo ɲɛsin ma ka laturu da ne n'a ka Ablaye an taara kɔ kɔnɔ ka taa yiri bɔ ka n'a d'a ma a y'a da laturu kan k'a saraka k'a ta ka di ne ma bi diɲɛ ye dɛ Maro Sangare hali n'a ka sababu kɔni tɛ n bolo laturu kɔni a ye ko dɔ kɛ diɲɛ ye donc mɔgɔninfin k'i miiri fo dɛkɔrɔ ye mobili di Maro Sangare ma a bɛna filanan d'a ma mobili premier dira Maro Sangare muso min kama n'anw taara Maro Sangare fɛ an b'o ka kini de dun ne voyagera ka n ka denmisɛnninw to yan u ye semaine kelen kɛ yan Maro Sangare muso ka kini u tun b'a dun mais ni muso dɔ don u tun b'a fɔ Maro est-ce que ninnu ka wari ma ban i t'u gɛn yan donc ka n'i miiri wari ma quoi i miiri sini ma o kama su na n ko Maro Sangare ta ne yɛrɛ ka taa ka bazin complet 6 d'a ma 100 ka d'a ma saga ka d'a ma su na a tɛ si an bɛ taa di su na